tɛnɛ me kalo tile 10 ani 3 san 2024 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani sanfɛ bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔniya k'a fɔ dialogue intermalien ni ale daminɛna kabi dɔgɔkun tɛmɛnen ka kuncɛ juma don ɲɔgɔn dalajɛ ninnu yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni participants ye olu ye laɲini caman ko o yɛrɛ kɔni boloda u ye laɲini kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni les 5 colonels ye ko olu ka jala ko olu yɛlɛma ko olu bɛɛ lajɛlen kɛ général ye u tilala ka laɲini wɛrɛ kɛ laɲini min yɛrɛ kɔnɔna u y'a yira k'a fɔ ko u bɛ fɛ kuma ɲɔgɔnya o yɛrɛ kɔni ka tɛmɛ an ka marifatigiw ale ni karo gɛlɛya diinɛ tigilamɔgɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ participants ninnu olu yɛrɛ kɔni tilala ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila an ka camancɛ fanga ale ɲɛmɔgɔ ma o y'a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni kun bɛ diya u ye kosɛbɛ ni a yɛrɛ kɔni y'a ko bɔ jamana ɲɛmɔgɔ kala ta o yɛrɛ kɔni nɔfɛ. Halisa an bɛ to an ka fangatigilamɔgɔw ka kunnafoniya kɔnɔna na a yirala k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen an ka transition maa dɔw olu yɛrɛ kɔni wulila k'u kunda Moritani ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nouakchott a yirala k'a fɔ olu tala bɔ ɲɔgɔnna o yɛrɛ kɔni kɛ u baara ɲɔgɔn dɔ la ni jamana in o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bɔ ɲɔgɔnna in o yɛrɛ kɔni kunba ye min ye ka sabu kɛ faamuyalibaliya dɔ o yɛrɛ kɔni kun tɛmɛna ni jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugukoloko o yɛrɛ kɔni kunkanko la a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni tala ka taa ɲɔgɔn dalajɛya ka kuma caman o yɛrɛ kɔni kɛ walasa faamuyali u bɛ se ka sɔrɔ ni ko in na cogoya min na. An bɛ taa an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawokaw olu fɛ yen nɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni na Gawo marabolo maaw olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni essence ye ko o sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ essence litiri ni o tun bɛ ka feere 150 ko nin dɔgɔkun o yɛrɛ kɔni na ko o yɛrɛ kɔni yɛlɛla ka taa jɔ fɔ 200 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la fɛn min yɛrɛ kɔni ye feerekɛlaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko olu ye nin gɛlɛya ye ko o yɛrɛ kɔni ta ko sinsin fɛn min yɛrɛ kɔni Algérie ale ni Mali doni gɛlɛyali olu ni ɲɔgɔn cɛ ko o yɛrɛ de bɛ ka kɛ sababu ye k'a to essence ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko salon ko fɛn min yɛrɛ kɔni essence litiri ko o yɛrɛ kɔni kun gɛlɛyala wagati dɔ la fo ka taa se a kun bɛ feere fɔ 600 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ ma. Halisa an bɛ to Gawo ale marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gata ni ale bɛ dile fɛ a yirala k'a fɔ sanubɔyɔrɔ dɔ bɛ nin marabolo kɔfɛta in o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko olu ka tajiso dɔ ni o yɛrɛ kɔni bɔla ka mɛnɛ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni ka maramafɛn caman o yɛrɛ kɔni tiɲɛna fɛn min yɛrɛ kɔni u daga yɔrɔw ye ni u ka bugu ale ni u bololafɛn caman ko o yɛrɛ kɔni tiɲɛni ko o ladonla o kun kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ tiɲɛni yɛrɛ kɔni kɛlen maa si o yɛrɛ kɔni ma joge ko nka ko maa si o yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ ani na. Ni jɔrɔ o banna jagokɛlaw ni diɲɛ magobatigiw la an bɛ don min na i n'a fɔ bi ala ni kuma e frère cargo express ale sababuya la k'u cogo si jamana o kɔnɔna la ka se ka africains ni ka olu lafiya minan ci o la i b'a fɛ ka i ka minan ci kana ba Maliba o kɔnɔna la k'a ci ka taa Côte d'Ivoire Togo Congo RDC Congo Brazzaville Mozambique ale ni Angola kuma e frère cargo express bɛ i ka minan ni ka a emballé fo k'a ɲa k'a ci ka taa i sɔrɔ i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma degun sɔrɔ a la ka sɔrɔ i ka minan ma dayɛlɛ ka sɔrɔ i ka minan fana ma tunu o kuma la aw maa minnu fana bɛ yen nɔ ko aw sigilen bɛ ba Maliba o kɔnɔna la aw b'a fɛ ka wari ci ka taga Chine jamana kɔnɔna la ka minan san ni k'a ci kana di aw ma Mali kɔnɔna la ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ kuma e frère cargo express bɛ aw ka ci bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ aw ye ka aw to aw sigiyɔrɔ la ni ka a ci kana Mali o kɔnɔna la n'aw b'a fɛ ka kunnafoniya wɛrɛ ka o sɔrɔ a ko kan a ye kisima ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 0086 13 72 80 20 264 kuma ale ka nɛgɛjuru sira 0086 18 52 02 14 547 Mali la yan nɔ Boubacar Kane ale ka nɛgɛjuru sira 78 44 44 42 Mamadou Jaabi ale ka nɛgɛjuru sira 71 86 86 02 kuma e frère cargo express ka i to Mali la yan nɔ ka wari ci ka taa Chine jamana kɔnɔ k'i ka ci ɲɛnabɔ olu de bɛ se ka o k'aw ye damu ani lafiya kɔnɔna la o kuma la a y'u ka nɛgɛjuru siraw banba walasa aw bɛ se ka lafiya minan ci ko la cogoya min na. An bɛ taa
ka bafulabe ka olu yɛrɛ kɔni kamana galen kosɛbɛ o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye kurantigɛ ni o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ an ka ba Maliba fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko nin dɔgɔkun o yɛrɛ kɔni na ko olu yɛrɛ kɔni ye kuranko problème dɔ o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni pani ni o yɛrɛ kɔni bɔla fɔ manatali o y'a yira k'a fɔ ko nin o yɛrɛ kɔni tile 2 ye ko o tɛ ka kuran o yɛrɛ kɔni sɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ kasarakoba ye u ka marabolo kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni u ka sumara yɔrɔw ye ko olu maaw tɛ ka se ka baara kɛ tuguni ka sabu kɛ kuran ko o ma sɔn u ka marabolo kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka sɛnɛkɛyɔrɔw ye olu yɛrɛ fɛnɛ kamana galen don ka sabu kɛ ji o yɛrɛ kɔni tɛ ka sɔrɔ tuguni kuran ye ale kɛlen kɔ ka pani kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye glace o y'a yira k'a fɔ o yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka ye u ka marabolo kɔnɔna na o bɛ ka wele o bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa fɛɛrɛ joona o bɛ se ka sɔrɔ nin na cogoya min na. An bɛ taa Yuwaru a yirala k'a fɔ olu ka marabolo ɲɛmaw olu kɔni bɔla ka wuli ka jɔ o yɛrɛ kɔni kɛ ka misiri 3 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ ko o dilan u ka marabolo kɔnɔna na minnu yɛrɛ kɔni labɛnnen don ni u ka lampadaire ɲɛnamabaw ye ni yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiya ani bonya ni karamaba ye Yuwaru ale marabolo maaw ma u tilala ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa u bɛ se k'u hakili to u ka misiri tɔw la cogoya min na. An bɛ taa Mopti kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jɛnɛ olu yɛrɛ kɔni ka misiri belebeleba min bɛ yen nɔ ni san u yɛrɛ kɔni bɛ a lakuraya a yirala k'a fɔ o baaraw olu yɛrɛ kɔni daminɛna ko ni marabolo maa minnu bɛ kɔkanna na ani marabolo caman na olu yɛrɛ kɔni wulila ka na ni ɲɛnajɛba in o yɛrɛ kɔni kɛ ka sabu kɛ u bɛɛ bɛ wuli ka fara ɲɔgɔn kan ka misiri in ka ale lakuraya. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Sɛnɛgali fɛn min yɛrɛ kɔni ni Rwanda ale jamana ɲɛmɔgɔ ye ni ale bɛ wele ko Paul Kagame a yirala k'a fɔ ale taara sibiridon ka taa tile 2 bɔli o yɛrɛ kɔni kɛ Sɛnɛgali jamana ɲɛmɔgɔ la Basiru Joma Faye bɔnna in o yɛrɛ kɔni kunba ye min ye o de ye ka taa bolodi ɲɔgɔnma ani baara ɲɔgɔnya min bɛ Sɛnɛgali ani Rwanda u ni ɲɔgɔn cɛ ka taa olu sinsin. Ni ne tun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛɛ sini ni Ala m'an ka jɔnya joona an ka foli bɛ an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan.